Kunungo araba marisikalo tile 29, an ye kunnafoni sɔrɔ k'a fɔ ko dangariwalew kɔni kɛra ko kura ye Mali camancɛ yanfan na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bankasi marabolo kɔnɔna na, dugu min n'an b'a wele ko Kango, ni o yɛrɛ bɛ Sege komini fɛ. Duguma dɔw ka seereya la, minnu ye Bankasi sɔrɔ bi sɔgɔmada in na, u y'a yira k'a fɔ ko wula nɛgɛ ɲɛ 19 waati, n'o bɛ bɛn surafana to dun waatiw ma, dangarawale tigilamɔgɔw kɔni nana bali ka mugu ci ka ɲɛsin nin dugu in ma. Jatigɛ barika bonyanen kɔfɛ, dugumaw bɛɛ lajɛlen kɔni bolila ni ka u ni ɲini. Dangarawale tigilamɔgɔw kɔni donna dugu kɔnɔna na n'u ka dugu baganw fara ɲɔgɔn kan, ka tila ka dugu foroba yɔrɔw caman jeni, i n'a fɔ feerelikɛyɔrɔw walima suguw. Dangarawale in kɔfɛ, kunnafoni fɔlɔ y'a yira k'a fɔ ko maa kelen de bɔnɛna u ni na, nka dugu jɛlen, u tilala ka maa fila wɛrɛ sɔrɔ minnu bɔnɛna u ni na dugu kɔfɛ. O bɛ maa bɔnɛnenw kɛ maa saba ye, ka maa naani ka olu jogin kosɛbɛ, wa u taara ni dugu baganw bɛɛ lajɛlen ye. An ye duguma dɔ sɔrɔ mun y'a kanu a tɔgɔ ka to dogo la, nka a ka ɲɛfɔliw kɔnɔna na, a y'a yira k'a fɔ waati laban ninnu na, Mali fintigilakaw ni dangarawale tigilamaw karilen don ɲɔgɔn na Wankɔrɔ komini na, ni o ni Sege yɛrɛ bɛ dancɛ. A ka fɔla, dangarawale tigilamaw dadigikɛ b'u la kosɛbɛ, o de kama u kɔni bolitɔ k'u yɛrɛ ɲini, u bɛ dangari kɛ ka ɲɛsin dugu dɔw ma. Tijani Widarago, VOA Bambara tɔgɔ la, ka bɔ Bajangara marabolo kɔnɔna na.